السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين. دون سمنا من أدوني سملا نني أتوا سمعي إذا توتي جاو أفلمنا بارنيا ميا تو أتاني نيا وليني ويالو أي أفهم مكونا نندم سوري أسامبو سير جماعة مسكي كدو دوبا كنو كوبفو كوبه والي ماندو سanga ani wakati bie alors ame sigi kado duba kono ya ni gen kanyimi nasara doyi ina fo maminu be du baluko ka gele oma mo minu te konka dumuni soro oui ay ne re soro ka teme jo mu mangani bo bora ay bo ka fle ko ni sise ko bunda mayele aya kito ko ni kurla mo we ne re soro ka teme wakati do temena ne re titi se ka nyire balu kuma te mo wore ma kuma te ka muso furu ka fo ko mbo balu o kilo temena c'est quoi personne wallahi adamadin do be o tise ko yere balu kuma te ka adamadin wore balu olu ni mini ala to na ku kanita anga la jefe min be boara o temen ko fe mo na fin do be uti war basoro ko war bebe be war misin de ma wa kile wa fla wa duru wa tan atigi se war soro ka teme wa tan wa woro wa al wa muga ibita soro san kono era tse wa muga mna tige kono chien fla aka gele diklin na ni kera ganyi peti na zaraw bawo de wele ko ganyi peti mo mi nga soro ka dogo a foko nyuma bamananga na jondo be keleba yayi bo uru mo ka islamia yere te se ka basigi ka limaniya te se ka sinsin aka gele turu même donc uru fana ni yoro be ni ala to ina asabana ye mogodo be daraja tora karama tora nu bora ka kuma ten dron iba fu bora ka pede ne ni ka pedo ya uma mandi kuma kam mandi mogotu ni nati bora ka kuma te dron bay ped subi cha alni mogo nu son kadi bay mogo du subi kashi uru fana ni yoro obini ala to ina mogo min be fe ku ka ja ikuma kan ga ja mogo ye ire yidi ka ja mogo ye imana fen fo be adamadenw sagoma ni ala tɔgɔ ta ka bara ibe fe ka nema sugu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ i ka du kɔnɔ hali ni mɔgɔ 100 de b'i bolo i b'u bɛɛ balo ala b'a nɔgɔya ye ni tɔgɔ in ta i ka bara ibe fe ka bɔ warimisɛn sɔrɔ la ka kɛ wari belebeleninw minɛ ye an fɛ farafinna ya wari yɛrɛ tɛ jagoya belebeleba mais tuma dɔw la warimisɛn sugu dɔw be yen n'i kɛra dutigi olu ti bɛn mɔgɔkɔrɔba ma dutigi ma wa woro wa tan wa n'a cayara wa mugan bɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ka tiɲɛ fɔ ka gɛlɛ kosɛbɛ an ka bi tile na sisan i bɛ 40,000 50,000 ta ka don n'a ye supermarché kɔnɔ k'i b'i ka frigo yɛrɛ dɔrɔn i ka frigo décharger le k'i bɛ taa ka taa don supermarché la ka fɛn damaninw san ka na bila i ka frigo kɔnɔ 30,000 40,000 a bɛ ban bon n'a fɔra k'e tɛ se k'u sɔrɔ kalo 2 kɔnɔ bon dɔw bɛ luwanse la bon saraw bɛ yen kuran saraw bɛ yen ji saraw bɛ yen denmisɛnninw ka ekɔli ko tagaw bɛ yen u ka finikow bɛ yen ni min ma ɲinɛ u ka jugu n'a bɛɛ ye bamusoman fana bɛ yen ale yɛrɛ bɛ lɔ k'olu ka tɔnsigi fani c'est pas facile donc an y'an miiri k'a jɛngɛ k'a lajɛ ka ɲɛ an ni min ka kan olu mɔgɔw ni min ka kan o filɛ nin ye ala bɛ nin bɛɛ nɔgɔya ni ala tɔgɔ ni kɛbagaw ye bi tɔrɔfatu ayinun tile 7 dama yira kɔnɔ kalo bɛɛ n'i sera o cɛ ka ɲi kosɛbɛ alors komi n kumana bi caman bon aw de b'a dɔn k'a fɔ ko sabali ka ɲi ka kɛnɛya fana tɛ ten an bɛ kuma k'a dama ka ɲa pour ne pas que farisuma minnu donna an ma kɛnɛya hali sisan basi ma jɔ an mago bɛ aw ka duwawu la hali bi o don ko an bɔra k'an ka banako fɔ mɔgɔ minnu bɔra ka duwawu k'an ye tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra komi ɲɛ tugu ni ɲɛ yɛlɛ yanni a dugusajɛ fajiri ne donna ɲɛgɛn na ne yɛrɛ taara sigi kabinɛ kan ka na wuli tiɲɛ yɛrɛ la ne ma basi ye ne yɛrɛ dusu jara mais o don dugusajɛ filanan basi y'a daminɛ hali bi bɛ kumana yɔrɔ min na kow ka ɲi gundo la parce que ala ye min kɛ o ka d'an ye kosɛbɛ fo ka taa se saya ma o bɛɛ ka d'an ye ala ye fɛn fɛn kɛ an na o ka ɲi n'i man di ala ye walayi tɔɔrɔ dɔw bɛ ala t'o da ka jɔn ɲuman kan jɔn mɔgɔ min man di ala ye
ala b'o tigi sago bɛɛ k'a ye diɲɛ na a ti bana mura yɛrɛ t'a minɛ jago ka bana mais an minnu ka ye silamɛw ye fo an ka ala ka ko dɔw ta n'o ye lajarabi ye an ka bama an ka gan ye mɔgɔ t'i cɛ ka bɔ ala ma doni kunna mais mɔgɔ bɛ ala de dari ala ye doni min da i kunna a mana kɛ doni sugu o sugu ye i ka se o doni kunkɔrɔ donc o yɔrɔ don n b'a fɔ a ma vocal suivant an tɛna kumaw caya ladilikanw a b'an kɔnɔ caman an k'a fɔ min nka an tɛ se an bɛna an dankaɲa ni ala tɔgɔ in baara cogo la ko dama min fɔ ni filɛ ten n'i bɛ fɛ ka bɔ o gɛlɛyaw bɛɛ kɔnɔ fo ka taa se juru bonyana bɛ mɔgɔ min kan na hali i tɛ se ka juru sɔrɔ tuguni nin baaraba i bɛ nafolo sɔrɔ ka juru sara e yɛrɛ bɛ sa i ka juru de bɛ to mɔgɔw kan na i bɛ bɔ diɲɛ na k'i ka juru to mɔgɔw kan na vocal suivant. Alors on va aller tout droit au but. On va aller tout droit au but. Qu'est-ce que vous allez faire? Abana konga solatu ni sebe no de solatu jumaye Allahumma salli ala man sabaha fi kafil ta'am abo sebe shen wakile shen keme anita anikile ya Allahu pardon nasibo keme sabantan saba ya Allahu ya kefi ya fataw ya razak ibo fana nasibo shen keme saba ani shen tan ani saba suratul fatiha ka damne alhamdulillah fo ta se wala dolina ma shen keme saba ani shen tan saba ibna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inun fana sebe shen keme saba ani shen tan ani saba ni claro ra ibna ahammun sakakun allahun yasun ibo fana sebe shen keme saba ani shen tan ani saba ni ya nasi fara nyangante ibna soro sisa ka awusuna bo awusuna ye muye jawi maja ani labanu zakara ibo susuko nyami ona kan nashin doni tona kono abi yele nga ke komi shingom ibito ka le doni tige kabla tasuma na wakati mina nibi wurdi ke alors nashi to sisa ibito ka domi ibito ka do wurdi ibito ka do mi ibito ka do mo ifarla ibi kawati miki ka fara nashika ibi domi ibi domu igalla gini bi do kawati miki bankelara alors ibi kla ibi kawati miki ka ke 7 ko sirika kasabiya dara walma iba bla ka fuglana walma ne mo mi ti fuglan biri ibi se ka misiri ke tengili ke kamene ka gulo ka fani poshi kono mati bla kursi poshi kono alors maintenant ni bara nyina ni njogo ina sisa bara ke chugo badra dabe seuma ko nyefo awye a bara be ke chugo dume sisa iba bara damne ka ben juma walma dimashi to nyafe men dimashi kan juma fana kan ni min bena irema o de kan alors wurdi bi damne chugo dume sisa ibena salatu mi wurdi salatu min forati abadalai le kono no de allahumma salli ala man sabaha fi kayfihi ta'am ibo wurdi wa kilini kimen tan kili ya allah ya kayfi ya fataw ya razak ibo fana wurdi wa kilin kimen tan kili ibi suratul fatiha kuturu kala kimen saba ani tan saba ibi ya kana abudu wa ya kana sta'inun wurdi wakili ani keme ani ta ani kile ahamun sakakun allahun yasun ibo wurdi wakili ani keme ani ta ani kile dombe menga yena ma cugo were bi ahamun sakakun allahun yasun wurdi cugura o be ke cugo jume ni ya wurdi bi wakili ni keme ta ani kile ahamun sakakun allahun yasun ni ya wurdi bi wakili ni keme ta ani kile wurdi to be ba nona sini ahamun sagakun allahun yasun iba wurdi wa fla keme fla mugan fla siyene iba wurdi wa saba keme saba bi saba ani saba o kofe ba wurdi wa nani keme nani bi nani ani nani o kofe ba wurdi wa duru keme duru bi duru ani duru wallahi klewulu fla bata dafa chugo mana klewulu fla bata foka ba dafa ka damne dimashi ka tabla sibiri don yafe allah be kabako doki iye ika ala daru ni kan lanyini daraja ye ani daula ani dumuni ani warmesen ko min be o ka boara ala be kabako doki peut-être mo bi weleti ka ta lukutu ta kadima mo bi weleti ka ta voiture nyana man dagbele man ta wa million bi saba voiture ta ka akle ta kadima na sebe ale be nani kabako de na ya soro e reka lanyini bili dobe ema ni ka bon kosobe iba wurdite to ka do fara ahamun sakakun kan e to ka le aradu yele dombe sari biniya wudi wakilan ke tan ke le ba ke wa fulani ke fulani tan fulani sini ngene wa sabani ke sabani bi sabani saba ili yele na yiti na soro hami belen do bi mai ba keti ni hami belen ti ma me ifanga be se ka ken ke to ina ke hamuti mo kele de hamu gun nogoto de kele
nogoto de join islami nogoni islami min bɛ jɛnɛya kɛ silamɛ min bɛ nkalon tigɛ silamɛ min bɛ mɔgɔw namara silamɛ min bɛ mɔgɔw kun gosi ɲɔgɔn na silamɛ jugu hamu bɛ mɔgɔ de gɛlɛn tɛ hamu ye nɔrɔ de ye hamu saka kun Alahu ni yasu n'i y'a bugɔ bɛɛ a bɛ taa bɔ Muhamadu siɲɛ 7 le 92 sigiyɔrɔma 7 a bɛ taa 644 de d'i ma o ye hamu saka kun Alahu ni yasu kama nɔrɔ ni nɔrɔ lo a tɛ se ka mɔgɔ kɛlɛ illa fo nɔgɔtɔ tɛ se ka nɔrɔ baara nɔgɔtɔ tɛ se ka don nɔrɔ kɔnɔ e mɔgɔ min y'a lɔ i kilen tɛ i nɔgɔlen de don i bɛ mɔgɔw walimusow ɲini i bɛ jɛnɛya kɛ i tɛ foyi bɔ foyi ra kɔnɔla walidenw na ka mɔgɔw ka walimusow k'olu kɔnɔma ka e ta bɛɛ bɛn no piripara ni bataraya ni budakuruya i kana don a la dɛ n'i donna la bɛɛ dɔrɔn i b'a fɔ ko Badara tɛ y'a sinɛ k'i ma larali n'o tɛ hamu tɛ mɔgɔ kɛlɛ ayiwa aw minnu bɛ yen komi an bɛ yan yɔrɔ la an bɛ to ka mɔgɔw ka 20,000 100,000 namara ka to an sen kɔrɔ aw bɛ se ka dan 1,111 na ka taa se tile 7 ma a tɛ adadu monte mais minnu t'o kɛ aw bɛ adadu monte fo ka taa se illa sabat ayamin ni fɛn min bɔra la Badara bɛ yan aw yɛrɛ bɛ yan a faamuyana vocal suivant na cogo dɔ b'a fɔ ko n'i tilara k'i bɛ se ka sɛbɛnden nin bɔ ni dumuni ko gɛlɛya le b'i la fo ka s'a dan na i b'a bila bɔrɔ jukɔrɔ ka malo dɔɔni bɔn a kan ni wariko gɛlɛya le b'i la i b'a sɛbɛn i bɛ sɛbɛnden nin sɛbɛn wari kan k'a kuru k'a bila i kun ni dawula ni karama lo i b'a nasi fɛngɛ ten i bɛ to k'a mun dɔrɔn i b'i min a la komi a fɔra cogo min na a tɛ kɔrɔbɔra saraka gbɛlɛ min b'a la o de ye dondo kɔgɔni dondo gbɛ min kɔgɔra ka san 1 san 2 sɔrɔ i b'o de ɲini ka worogɛ den 7 ɲini ani nɔnɔ kɛnɛ camanba i b'a saraka n'i y'o kɛ baara banni na de i b'a saraka bɔ halas i mako dilanna bi tɔrifatu aynun Badara ka kɛnɛ bi Badara bɔra ni nin fana ye k'a ka fara aw ta kan maa kana ɲinɛ dɛ n bɛ taa YouTube sanfɛ n bɛ taa baro kɛ n bɛ min di YouTube jama ma aw kana dimi dɛ sabu an n'a ka kan an bɛɛ ye ɲɔgɔn dɔn yen de mɔgɔ n'i ko ko jɔn kunnandi a fɔ sababu ɲuman o kosɔn aw bɛɛ folen don ala k'an to ɲɔgɔn ye an b'a fo a ka waleya ɲumanw kosɔn su ani tile anw de bɛ ɲɔgɔn kan an tɛ fara ɲɔgɔn na wa an tɛ tiɲɛ a bɛɛ ni ce a ka faamuya ko ɲuman na assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ça va en privé. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hali. Avant de commencer la traduction, je salue le père fondateur qui est Achaïd Sheikh Badara Ali Badini di Sabalikain, les savants noirs, ainsi que toute sa famille. Je salue les grands maîtres. Je salue les membres du bureau. Je salue tous les élèves de cette grande plateforme, Inch'Allah. Ce soir, on va commencer la traduction des recettes qui est descendue l'autre jour par notre grand cheikh. Une recette de Hamoun Sakakum Allahun Yasun pour les personnes qui ont la famine, les personnes qui ne trouvent pas d'argent, les personnes qui ne sont pas aimées ni considérées dans la société. Voici ton recette à pratiquer, Inch'Allah. Voilà, voici ton isma à travailler pendant une semaine. Ce problème sera réglé, kun fayakun, d'après notre chef, Inch'Allah. Pour travailler cette recette, qu'est-ce que tu vas faire? Tu vas prendre ton encre avec ton walaha, voilà, pour écrire. Donc le bois qu'on écrit, on appelle walaha, vous tous vous connaissez, Inch'Allah. Ton ardoise en bois pour écrire. Tu vas écrire la salade. La salade qui est Allahumma salli ala man sabaha fi kafi al-tahami 313 fois. 313 fois. Tu vas écrire Ya Allahu, Ya Kafi, Ya Fattahu, Ya Razaku 313 fois.
tu vas écrire Suratul Fatiha complet 313 fois. Si tu as fini, tu vas écrire Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 313 fois. Ensuite, tu vas écrire Ahamun Sakakum Allahun Yasun 313 fois. Plus les kawatim, tu mets ton V dans ton kawatim, tu laves cette écriture pour avoir les nasi l'eau bénite. Donc, si tu as trouvé les nasi, maintenant ça reste les essences. Essence au moment des zikr, ce que tu vas mettre dans les faits. Voilà, donc tu vas chercher Yawi, Luban Zakara, Maja. Si tu as trouvé ces trois éléments, tu vas bien piler. Si tu as pilé, tu mets un peu de nasi. Voilà, tu mets un peu de nasi pour bien mélanger. Donc au moment des zikr, c'est ça que tu vas mettre dans les faits pour faire les zikr. Inch'Allah. Donc maintenant, tu vas écrire une fois les talismans, une fois sur papier, les khawatim seulement. Tu mets ton V dans les khawatim et là tu vas attacher au bout de ton chapelet. Tu attaches au bout de ton chapelet. Notez bien, les chapelets, on ne doit pas mettre dans la poche au moment des zikr. Tu attaches au bout de ton chapelet. Voilà. Donc quand tu vas commencer les zikr, tu mets un peu d'essence dans les feux pour que l'endroit soit très bon sentir. Voilà. Tu vas boire un peu le nasi, tu frottes ton corps avec le nasi. Donc si tu as fini ça, donc vous tous vous savez, tu fais des rakas, puis salat, astaghfirullah 100 fois, salat ala nabi 100 fois. Voilà. Donc tu vas commencer les zikr maintenant. Le travail aussi se commence un vendredi ou un dimanche. Voilà, un dimanche. Donc plutôt le travail se commence avec la salade que tu as écrit. Voilà, la salade là, qui est Allahumma salli ala man sabah fi qafi al-taham. Tu vas écrire ça 1111 fois. La salade, on zikr 1111 fois. Ya Allahu, Ya Kafi, Ya Fattahu, Ya Razaqu 1111 fois. Tu vas lire la Suratul Fatiha complète 313 fois. Après, tu vas zikrer Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in 1111 fois. Après, tu vas zikrer Ahamun Sakakum Allahun Yasun 1111 fois. Chaque jour, pendant 7 jours. Voilà. Donc, le travail se fait comme ça. Le maître dit il y a une autre deuxième méthode de faire le travail. Si tu veux voir des miracles sur cet isme pendant une semaine, donc je vais venir avec l'explication de cette deuxième chemin. Et là, si tu veux avoir un très grand miracle sur cet isme, qu'est-ce que tu vas faire? Tous les adad là restent au même adad, mais les adad de Ham, c'est ça qui va monter. Les premiers jours, si tu as zikré les noms au même adad, arrivé à Am Sakakun Allahun Yasun, tu vas zikrer ça 1111 fois. Les deuxièmes jours, si tu as zikré les noms au même adad, tu vas zikrer Ahamun Sakakun Allahun Yasun 2222 fois. Les troisièmes jours, si tu as zikré les noms au même adad, tu vas zikrer Ahamun Sakakun Allahun Yasun 3333 fois. Les quatrième jour, si tu as zikré les noms au même adad, arrivé au Ham, tu vas zikrer Ahamun Sakakum Allahun Yasun 4444 fois. Le cinquième jour, tu zikres les noms au même adad, arrivé au Ham, tu vas zikrer Ahamun Sakakum Allahun Yasun 5555 fois. Le sixième jour, tu zikres les noms au même adad, tu vas zikrer Ahamun Sakakum Allahun Yasun 6666 fois. Et le septième jour, qui est le dernier jour, tu zikres les noms au même adad. Arrivé à Ham, tu vas zikrer Ahamun Sakakum Allahun Yasun 7777 fois. Inch'Allah, d'après notre grand chèque, tu vas voir un très grand changement dans ta vie, un
très grand miracle va se produire que toi-même tu n'attendais pas. Inch'Allah. Après le travail, son sacrifice, tu donnes un coq blanc et beaucoup de litres de lait comme sacrifice. Voilà. Donc, d'après notre chèque, le travail là, si tu as fait pour avoir des nourritures, après les 7 jours de zikr, tu enlèves les talismans, tu mets dans les sacs de riz et tu mets un peu de riz sur ça. Inch'Allah, les nourritures ne vont pas jamais finir dans ta maison. Si tu as fait le travail pour avoir de l'argent, il faut tracer les carrés dans l'argent et tu mets dans ton porte-monnaie. Inch'Allah, tu ne manqueras pas d'argent. Et si tu as travaillé pour avoir le charisme, l'amour, être aimé, tu écris en assis, tu bois, tu frottes ton corps. Inch'Allah, tu vas avoir tout. Que Dieu met la baraka, que n'importe toute personne qui veut traverser cet islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.